Yɔrɔ an tɛ kelen dɛ. N'i ma sɔn ka Ala deli de, Ala yɛrɛ bɛ ban i la de, parce que i ka bon i yɛrɛ bolo. I ye Ala wɛrɛ, i ye tigi wɛrɛ sɔrɔ i yɛrɛ la mun tɛ ale Ala ye. N'i m'i sɔn, jɔn b'i sɔn? O de kama, mɔgɔ min bɛ Ala deli ka caya, o ka di Ala ye ka tɛmɛ mɔgɔ min t'a deli dɛ. Maa min bɛ dugawu kɛ waati bɛɛ, Ala nin kɛ, Ala nin kɛ, Ala nin diya, Ala nin diya, o ka di Ala ye ka tɛmɛ mɔgɔ min t'a deli. Ɛ, n'o tɛ, Ala ka ciden yɛrɛ lajɛ, sallallahu alaihi wasallam. Ala kira ko mago ɲalen don. Ala ko n bɛ n bɛ n bɛ dayɛlɛli k'i ye, i ye jurumu mun kɛ, i ma mun kɛ, n bɛ yafa bɛɛ ma, a bɛɛ. Fɛn fɛn ka di kira ye, n'a ye Ala deli a la, Ala b'a d'a ma. Nka o bɛɛ la, Ala kira ka ɲɛnamaya la, a ye dugawu minnu kɛ, fo karamɔgɔ y'o dugawu tɔmɔ tɔmɔ k'a kɛ kitabu ye ka a d'an ma. Mɛ an ka Ala deli ka a ka dɔgɔ. N tɛ Ala deli. N'i ye anw ye Ala deli la dɔrɔn, a bilennen don an kɔ, a bilennen man kɔ. N'o tɛ, ka baga i yɛrɛ ma i ten ka Ala deli ko Ala y'i tigi ye, i jɔn ka Ala wele, o man ca, o man ca. Kuma tɛ Mali kɔnɔ yan. N'i y'a ye an ka zikuru ka ca kɔlɔsi la ka caya, an bɛ Ala deli la, an bɛ karamɔgɔ cɛ waati bɛɛ, a ye dugawu k'an ye, i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ bilennen de b'a kɔ. Ni garijɛgɛ siri t'a kɔ, jurumantigi dɔ bɛ fɛ ka wuli a nɔfɛ, a mago bɛ papiye dɔ la o waati, a mago bɛ mɔgɔw ka dɛmɛ na. N'o bɔra a la, a ka Ala deli ka dɔgɔ. Du man d'Ala ye k'an ka Ala de wele ka caya. Wa man yurid an dhikri rabbihi, ni maa min kɔ don ka bɔ a tigi Ala ko sumani na, yaslukuhu adaban, k'ale Ala b'o tigi ladon lajaba kɔnɔ, sɔada, lajaba min bɛ yen n'a ka gɛlɛn, lajaba gɛlɛman kabi don ye.